Sunkolen kibara kɔnɔna la an balimakɛ ko bana dɔ y'ale sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na. O bana nin y'ale jagoya ko f'ale ka pikiri kɛ, wa pikiri min kɛra ko fana taara jelisira de fɛ wala jelisira la pikiri ko de kɛra ale la. Yala o don sun ale b'o juru sara wa ka sɔrɔ ale ma sun tigɛ n'o sɔrɔ pikiri bɛna to ale k'a ka sun juru sara, walima ni pikiri kɛlen kɔfɛ i la a tɛ fɛn tiɲɛ i ka sun na. Pikiri min bɛ yen n'a bɛ dumuni pilasi ta, yɔrɔ pikiri dɔ bɛ yen n'a kɛra i la a bɛ dabɔ de walasa i ka fanga sɔrɔ dumuni bɛ mago min ɲɛ i ye a b'o ɲɛ dɔnnikɛlaw ma sɔn pikiri sugu de ma. Pikiri fɛn fɛn bɛ yen n'o ye fura de, banakisɛ dɔ de bɛ jeli la, o tumana pikiri kɛkun ye walasa k'o de kɛlɛ, walima banakisɛ dɔ de bɛ fari kɔrɔ pikiri kɛkun ye walasa k'o de kɛlɛ, o pikiri sugu tɛ fɛn tiɲɛ mɔgɔ ka sun na. O tɛ ji pilasi ta, a tɛ dumuni pilasi ta, o tɛ foyi tiɲɛ i ka sun na. Mɛ pikiri o pikiri bɛ yen n'a kɛra i la a bɛ fanga don i la, a ye balo pilasi ta walima a ye ji pilasi ta, olu pikiriw de man kan tɛ ka kɛ, i n'a fɔ sɔrɔmin yɛrɛ bɛ cogo min. En général sɔrɔmin fura b'a la, mɛ ji min b'a la o fana dabɔra de ka fanga don i la, ka barika don i la walasa i yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ. Dumuni bɛ barika min don i la tuma dɔ la sɔrɔmin bɛ se k'o remplacer, ji yɛrɛ bɛ fanga min don i la tuma dɔ la sɔrɔmin bɛ se k'o remplacer. O de kama dungew ma sɔn sɔrɔmin ma, mɛ fɛn min kɔni ye ayiwa pikiri ta ye en général pikiri qualité min bɛ yen ni fɛn t'a la n y'o de expliquer sisan, fɛn min y'o kɔni ye basi t'o la. Mɛ n'a kɛra sɔrɔmin siran bɛ kɛ o de ɲɛ, ka da ka sɔrɔmin caman bɛ yen a bɛ dumuni pilasi ta, sɔrɔmin caman bɛ yen a bɛ ji pilasi ta. An kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔw ye kuma bɛɛ, n bɛ to ka kuma ninnu fɔ, n ko yanni ko ka kɛ a ka ɲininkali kɛ o de ka fisa, mɛ ko kɛlen kɔfɛ ɲininkali ma fɔ nafa t'a la dɛ, mɛ a dɔw la i bɛ n'i yɛrɛ bila baara caman na dɛ, parce que a dɔw b'a sɔrɔ i ka sun tiɲɛna ka ban, walima a dɔw b'a sɔrɔ i ka seli tiɲɛna ka ban f'i ka segin a kan. Mɛ yanni i ka kɛ sunkalo la bana y'e sɔrɔ walima i bɛ sun juru sara la i nana bana, yanni i ka fɔ i bɛ sɔrɔmin kɛ o pikiri karamɔgɔ dɔ ɲininka, karamɔgɔ ne bɛ sun na dɛ, nka an kan ka sɔrɔmin kɛ yala a bɛ cogo di, walima n kan ka pikiri kɛ walima a bɛ cogo di, n kan ka ɲin bɔ a bɛ cogo di. Yann'a ka kɛ aw kan ka ɲininkali de kɛ, mɛ an bɛ ɲininkali min sɔrɔ ka caya ko kelen kɔfɛ de ɲininkali bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin anw ma. An ka yɛlɛma don baara la, ala k'an bɛ sɔn a ma. An balimamuso dɔ k'ale bɛ finiko sarala de kɛ, minnu bɛ yala yala mɔgɔw ka du kɔnɔ ka fini nɔgɔw minɛ ka taa ko walasa k'u yɛrɛ la hinɛ n'a ye. Sunkalo kɔnɔna na finiko sarala ni baara ka gɛlɛn, k'ale ma se ka sun. Ale ye cɛkɔrɔba dɔ ɲininka k'a ka sunko bɛ kɛ cogo di, ko cɛkɔrɔba nin ko ale ma k'a ka 900, sefa 900, k'a ka 900 a k'o kɛ saraka ye dɔrɔn, ko n'a ye 900 kɛ saraka ye a ma sun min don ko bɛ bila o nɔ la. A kɛlen bɛ komi ale ka sun bɛ bɛn 900 de ma. Karamɔgɔ ka ca Afiriki dɛ. N'i ye nin sɛgɛsɛgɛ nin bɛ sɔn ka kɛ jamu ni mɔgɔ dɔ ye quoi, n'i ye nin sɛgɛsɛgɛ o bɛ sɔn ka kɛ jamu ni mɔgɔ dɔ ye, u bɛ to ka kankari da ye ko k'u to yen, donc n tɛna jamu kɔni fɔ, mɛ nin bɛ sɔn ka kɛ jamu ni mɔgɔ dɔ ye. 900 ni 900 bɛ don mɔgɔw ka sun pilasi la kalo bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 900, karamɔgɔkɛ maa min bɛ sun o la man ca dɛ. Mɔgɔ min bɛ sun o man ca dɛ, 900. Ko cɛkɔrɔba ko ale ma de k'a ka 900 kɛ saraka ye, ko n'a y'o kɛ kaba dɔrɔn ko bɛ don a ka sun nɔ la, k'ale n'a ma sun tuguni. N balimamuso sun juru sara dɛ, i jija saya ka n'i sɔrɔ ka sun to i la dɛ, 900 ko kuma i t'o ye yɔrɔ si la. Ale ma hali 900 yɛrɛ fɔ 900, o ka gɛlɛn. Ala ni kuma ninnu tɛ sahaba ye quoi, ala sahaba tɛ fiyewu. Mɔgɔ tɛ sun bila k'i ka baara ka gɛlɛn o tɛ kɛ dɛ, ka sun bila k'i bɛ finiko sarala kɛ, ka sun bila k'i ye numu ye i bɛ fanfiyɛ kɛ, ka sun bila k'i ye mansɔn ye a bɛ beton da la, non, walima ka sun bila e ye yiritigɛla de ye i bɛ dingɛ de sen, baara gɛlɛyara cogo cogo i bɛ sun quoi, baara gɛlɛyara cogo cogo i bɛ sun. I bɛ dɔ de bɔ i ka baara fanga la walasa sun kana na i dɛsɛ, mɛ ka sun bila k'i ka baara ka gɛlɛn, e ka baara ka gɛlɛn i bolo cogo min bɛɛ ka baara ka gɛlɛn a bolo koyi. Hali ɲɛ bɛ mun na biro kɔnɔ ka tɛ foyi la ordinateur digidigi kɔ, kunkolola baara ka gɛlɛn cogo min, n'i y'a dɔn i se i b'a dɔn ko jago bɛ baara la. Donc nin tɛ don i ka sun ni kɛbaliya cɛ fiyewu, i b'i jija i ma sunkalo min sun i k'a sara, ala i b'a sunnama yɛrɛ de sara ni bana kɔni t'i la f'i ye mun fɔ k'i ye finiko sarala mɔgɔ de ye, o tɛ maa si bali sun kɛlen la. Donc sun juru min y'i sɔrɔ i b'i jija i bɛ sun juru de sara, ala i b'a juru de sara. 900 o pilasi si t'a la, maninkamuso
an ka foli bɛ yen mɛ a kɛcogo man ɲɛ ala k'an bɛ sababa ma. an balimakɛ dɔw ko k'olu ba ye sun bila san 2 kɔnɔ. san 2 ye sun bila parce que a kun man kɛnɛ. bon sisan ko fari ka fisa. bon sisan o san 2 min tɛmɛna k'a bɛ kɛ cogo di? san 2 min tɛmɛna k'a bɛna kɛ cogo di? musokɔrɔba ye sun bilali min kɛ san 2, bana min y'a to a y'a bila o de bɛ ɲɛɲini. n'o y'a sɔrɔ o bana kɛnɛyara kaba, n'o y'a sɔrɔ o bana kɛnɛyara, dɔgɔtɔrɔw mana yira k'a fɔ a bɛ se ka sun, bana dun banna, sariya la a bɛ sun dɛ. n'i ka kɛnɛ kɔni i bɛ sun de quoi. n'i man kɛnɛ ni kɛnɛyara i bɛ sun. i voyagera i seginna ka na i bɛ sun. o tuma na a bɛɛ lajɛ de n'aw ba ka bana fusayara. bon fusaya min fɛnɛ don a bɛ se ka sun tuguni, dɔgɔtɔrɔw de b'o fɔ sisan. n'o kɔni kɛra a ye san 2 sun min bila, o tɛ kalo 2 ye sa wa, a bɛ sɔrɔ k'o de sun. ala a b'a sunama yɛrɛ de kɛ, aw tɛ presse ka sumali kɛ dɛ, a b'a sunama yɛrɛ de don. mais n'o y'a sɔrɔ a fusayara de parce que mɔgɔw de tun b'a ka fɛnw bɛɛ kɛ, mais sisan yɛrɛ bɛ se ka ko bɛɛ k'a yɛrɛ ye, yɔrɔ o ye fusaya ye. mais o fusaya nin est-ce que o bɛ se k'a to a ka sun wa? o fana ye ɲininkali dɔ ye dɛ. mada la n'o bɛna se k'a to a ka sun. o tuma na mais dɔgɔtɔrɔw de fana b'o yira, an y'a diagnostiqué, o kɔrɔ an y'a visité sisan, an y'a lajɛ, tiɲɛ na nin tɛ se ka sun. a tɛ se ka sun yɛrɛ yɛrɛ de. aw kana sɔn nin ka sun, bana min b'a la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a tɛ se ka sun tuguni. bon ni dɔgɔtɔrɔw y'o fɔ sisan aw bɛna sumali la, o kɔrɔ ale ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ale tɛna se ka sun tuguni. bon komi a fɔra a tɛna se ka sun, a kana jagoya a ka sun. a b'a to sumali de ka kɛ quoi. a kɛlen bɛ komi tile o tile, ayiwa muden ɲɛ kelen, tile o tile muden ɲɛ kelen. a kɛlen bɛ komi sunkalo min tɛmɛna a b'o muden ɲɛ hakɛ bɔ. sunkalo min kɛra tile 29 ye, muden ɲɛ 29, n'i y'a kɛ 30 ye falila alhamdu. sunkalo mun dar'o kan o fana muden hakɛ a b'o bɛɛ de suma quoi. wala n'a y'o suma a b'o di dɛsɛbaatɔ dɔ ma, a b'o di fantan dɔ ma. wala o bɛ kɛ o nɔgɔyalen. mais nin bɛɛ jaabi bɛ sɔrɔ jumɛn na? yɔrɔ a ɲininkali kuma cayara dɛ, parce que fo dɔgɔtɔrɔw de fana ka karamɔgɔ dɛmɛ nin na. aw de bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen sisan, an ba kun ta ka se ka sun, mais a fari fusara. dɔgɔtɔrɔ de b'a lajɛ est-ce que bana min b'a la mɔgɔ bɛ se ka sun n'o yɛrɛ ye wa? n'u ko a bɛ se ka sun, sunkalo min tɛmɛna k'a b'o juru sara. mais ni dɔgɔtɔrɔw y'a yira nin tɛ se ka sun tuguni, o tuma na a bɛna sumali de kɛ, a tɛ se ka sun juru sara kɛ n'a sunnama ye. a b'a juru sara ni sumali de ye. ala ka faamuya d'an ma.